Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fille. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago be tissu kalalenw na walima n'a be fɛ ka tissuw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago be qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Joliba jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o di aw bɛɛ lajɛlen ma aw ni ɲankuma bisimila aw ka jabarani ka aw bisimila radio Joliba fana sanfɛ nin bɛɛ lajɛlen an ka kunnafoni siraw ye limanaw min ye aw ka jɛmukan min bɛ sigi ladala don o don kunnafoni sɛbɛnw olu kɔnɔkuma lakali min bɛ ayiwa kunnafoni fana kofɔ ayiwa o de nɔfɛtɛ ko don an balimaw an minnu sigin bɛ ka waati in kɔnɔ an b'aw fo dantɛ foli min na an minnu bɛ k'an lamɛn an ka radio sanfɛ Bamako, Segu, Sikaso ani bɔlɔlɔw sanfɛla la page Facebook fo ka taa se page YouTube ma an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na bi ye alamisa ye a bɛ bɛn janvier kalo ale tile 4 ma san 2024 kumana an b'a fɔ yen aw danse limanaw gafew minnu bɛ ni kunnafoni b'o kɔnɔ olu bɛ an bolokɔrɔ yan ayiwa minnu bɛ yan an bolokɔrɔ yan u bɛ tali kɛ l'indépendant ayiwa min ye jamana ka facile de sɛbɛn l'essor ale bi yan la lettre du peuple ale fana bi yan ka taa se l'indicateur du renouveau ma ayiwa ni facile de sɛbɛn ninnu de b'an bolokɔrɔ an bɛna minnu lakali aw ye limanaw aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na o kuma na an b'a fɔ yen aw y'aw tulo kɛrɛmɔsigi aw k'aw bisimila an b'a daminɛ ni facile sɛbɛn min n'an k'a ma ko l'indépendant limanaw facile sɛbɛn a kumana a y'a jira k'a fɔ ko min bɛ jamanakuntigi kofɔ colonel Asimi Goïta limanaw a y'a lase a ka sankura laseliw kɔnɔna la ayiwa ko min ye sigikafɔ ye jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ko o de ye fɛn ye fɛn min bɛ yen ni o bɛna kɛ yanga fɛn ye jamana kɔnɔna la sigikafɔ in yɔrɔ a tɛ kɛ maa wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ o maliden yɛrɛ damaw a bɛ kɛ olu de ni ɲɔgɔn cɛ sigidalamaw olu yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ko nka l'indépendant ka fɔ la ko nin sigikafɔ in bɛna fɔ a ma sira ɲuman sɔrɔ fɔlɔ dɛ l'indépendant ka kuma la ka sababu kɛ mun ye min ye ayiwa Azawadi yɔrɔ Azawadi maa minnu bɛ hali sisan n'olu de bɛ ka kuma ni Azawadi tɔgɔ ye n'o ye Banbanci jɛkulu kɔrɔ ninnu ye olu y'a jira k'a fɔ ko jamanakuntigi ka nin sigikafɔ min lasera nin ye ayiwa k'olu tɛna ye a ko kɛnɛ kan wa k'olu yɛrɛ tɛ a ko la nka min ye yɛrɛlakanakulu n'o ye groupe d'autodéfense Dana Ambasagu ye olu y'a jira k'a fɔ ko ka tɛmɛ n'u ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ Yusufu Toloba nka ale ko n'i y'a da olu yɛrɛ ma jamanaw bolonɔbila sɛbɛn min kɛra jadisiw ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a da olu yɛrɛ ma ko a man ka kɛ yɛrɛ nka limanaw sigikafɔ de a bɛ laban o de la fasiri ka kuma la ayiwa ni jateminɛ kɛ ko sigikafɔ min bɛ yen ni a jarala k'a fɔ ko a bɛ sen na ni jamanakuntigi ko k'a bɛna boloda nin san in kɔnɔna la san kura in ayiwa ni a jarala k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn wɛrɛ bɛ yen limanaw jamana min bɛ an kɛrɛfɛ n'o ye Algérie ye Algérie de b'o o ko bɛɛ lajɛlen kunna o bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ tɔgɔ taara ka da Algérie faaba la n'o ye accord d'Alger limanaw ko min ye Azawadi ɲɛmɔgɔ ninnu ye n'o ye Banbanci kɔrɔw ye olu y'a jira k'a fɔ ko nin bɛna kɛ dankari ye ka ɲɛsin o bɛnkan sɛbɛn in ma ko wa k'a bɛna kɛ sababu yɛrɛ ye ka Mali ni Algérie fana fɔ ɲɔgɔn kɔ bɛnko la yɔrɔ sankura daminɛ la colonel Asimi Goïta ale y'a lase décembre kalo tile 31 san 2023 k'a fɔ ko sigikafɔ bɛn ani kelenya ayiwa ko u ka lajɛ garijɛgɛ ka di o ma malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ walasa ayiwa fɔɲɔgɔnkɔ minnu b'a ni ɲɔgɔn cɛ sigidalamaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa sigidaw kɔnɔna la o bɛ se ka bɛnbaliya bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogo min na n'a sɔrɔla jamanakuntigi colonel Asimi Goïta ale fɛla ye o ye nka ko min bɛ jɛrɛjɛkulu minnu n'an bɔra k'olu kofɔ sisan i n'a fɔ mouvement pour le salut de l'Azawad MSA ayiwa ka taa se ayiwa minnu bɛ yen n'olu y'o bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn na cadre stratégique permanent pour la paix CSP olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu tɛ sɔn fiyewu ni bɛnkan sɛbɛn in ma ayiwa ka kuma lasela dɔ bɛ yen n'o ye Mohamed El Maouloud Ramadan
ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni sigikafɔ in bɛna kɛ sababu ye ka bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ de tɔ su don sabu a ko ko accord d'Alger olu de kɛra maaw ye minnu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn in na olu kɔni bɛ to o bɛnkan sɛbɛn in de kɔ ko olu yɛrɛ ka jate la o bɛnkan sɛbɛn kelen n'o ye accord d'Alger ye sira foyi tɛ yen fo ka malidenw fara ɲɔgɔn kan ni o bɛnkan sɛbɛn kelen in tɛ ko n'i y'a ye olu yɛrɛ tora kɔnɔ ko u ye layidu min ta u yɛrɛ ka hɔrɔnya kama u ye layidu minnu ta ko o de kɛra sababu ye u tora bɛnkan sɛbɛn in kɔnɔna la o mana bɔ yen maa filanan min bɛ yen n'o bɛ CSP in kɔnɔ Atayi Ag Mohamed ale fana y'a jira k'a fɔ ko nin bɛna fɔ bɛnkan sɛbɛn in ko nin kɔni y'a datugutɔ de ye jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko o dun tɛ olu fɛlaba ye ko nka ko Bamako tɛ dɔwɛrɛ ye jamana ɲɛmɔgɔw jamana ko Bamako hakili la ko ko a ye kɛlɛ de jara la nin cogoya la nka Atayi Ag Mohamed ko nin k'a ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ ko Bamako hakili la ko nin ye kɛlɛ bantɔ ye ko kɛlɛ yɛrɛ ma daminɛ fɔlɔ n'i y'a lajɛ olu kɛrɛfɛ min ye groupe d'autodéfense Dana Ambasagu Yusuf Toloba ale ka yɛrɛlakanakulu ye ale kɔni ma sɔn fiyewu bɛnkan sɛbɛn ko yɛrɛ la Mali kɔnɔ yan k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn dɔ de ka kɛ jamana k'i bolonɔ bila u la juguw k'u bolonɔ bila u la ko ka kɛ bɛnko ye Dana Ambasagu ko ale furadama ale ma sɔn nin waleya in ma ko tiɲɛ don ko Kidali minɛna ko nka Kidali dɔrɔn tɛ Mali ye ko yɔrɔ caman de bɛ Mali kɔnɔ yan lakanabaliya ɲɔ ɲɛnen bɛ yɔrɔ minnu na o yɔrɔw la k'a fɔ de ko bɛnkan sɛbɛn bɛ taa bolonɔ bila ye ko ka bɛn sabati o yɔrɔw la Yusuf Toloba ko o tɛ olu kolo fɛla ye n'i y'a dan olu ma jugu bɛ kɛlɛ fo k'a fɔ k'a to ten nka k'a fɔ de ko ka bɛn ko la ko ka sɛbɛn dɔ ta ko ka bɛn o la ko a ye misali ta min kan o ye bɛnkan sɛbɛn min bolonɔ bilala n'o ye accord d'Alger ye san 2015 fo ka na se bi la Yusuf Toloba ko ni bɛnkan sɛbɛn in ma nafa foyi ɲɛ Mali ye a kɛra sababu yɛrɛ ka jamana yɛrɛ tɔ tila fo ka na Azawadu ko kuma don jamana kɔnɔ halisa dɔw sigilen bɛ ko Azawadu ko in k'o ka don ba la l'indépendant ka kunnafoni la halisa a bɛ n'a fɔ min ye Dana Ambasagu ye olu kɔni ma jɛni nin ko in ye nka a bɛ dabolo min kan n'i y'a lajɛ min ye Mali kɔnɔna ye yan min bɛ bɛnkan sɛbɛn in ko fɔ a bɛ n'a fɔ kaban a bolonɔ bilala Mali la Mali mago bɛ min na n'o y'a ka jamana fan bɛɛ lajɛlen lakanani ye Mali mago bɛ min na n'o ye souveraineté an ka yɛrɛma hɔrɔnya ka taa se basigi ma ni si ma se ka se kundamala hali kelenya ni badenya min n'o ɲininen bɛ Malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o ma se ka bila sen kan l'indépendant y'a ka kunnafoni kuncɛ ni min ye o ye k'a fɔ ko n'a sɔrɔla accord min bɛ yen ale bolonɔ bilala Algérie de y'o denfa ye Algérie de bɛ sigikafɔ la o ko kunna nka kɔsa in na kɛwale dɔ kɛra Algérie jamana fɛ o kɛra sababu ye ka o bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ ka siga don a la sabu Algérie kelen in tilala ka maa minnu y'u bolonɔ bila o bɛnkan sɛbɛn in na n'u tilala k'a fɔ k'u bɛ jamana kɛlɛ Algérie tilala ka olu de bisimila u ka jamana kɔnɔna la ko min ye Imam Mahmud Dicko fana ye o fana bisimilala o Algérie kelen fɛ ko ka kuma o bɛnko kelen kan k'a sɔrɔ ni jamana yɛrɛ ko k'ale t'o ko kalama a ma sara a la foyi ma fɔ a ye o kɛra sababu ye Mali jamana Bamako dimina Alger kɔrɔ a kɛra sababu yɛrɛ jamana fila in bɛɛ lajɛlen ka lasigidenw n'o ye ambassadɛriw wele nka ko o bɛ se ka kɛ farati bɛ se ka kɛ mun ye nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ o ye k'a fɔ diɲɛ kelenya tɔnba n'o ye ONU ye ale kana i yɛrɛ sɔrɔ dossier in kɔnɔ tuguni n'o dun kɛra o ye kow fana segintɔ ye kɔ Mali ani yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ wɛrɛ kan kɛnɛ min bɛ yen yɔrɔ MINUSMA taara o nka ONU n'a seginna ka na tuguni o ye ko wɛrɛ dabɔlen ye ko kura maa yɛrɛ tɛ min laban dɔn kunnafoni de ye nin dɛ an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen fasirili sɛbɛn bɛ ni an ko a ma ko l'essor jamana ka fasiri don a kuma na a y'a jira k'a fɔ jamana siraba ko ni yɔrɔ kuraw dilali ko nin de ye baarabaw ye minnu bɛna boloda san 2024 kɔnɔna la kuma in fɔra minisiri fɛ min bɛ sirabakow kunna madame Danbele Madina Sisoko jɛmukan dɔ bɛ to ka kɛ an ka jabaraniso sanfɛ n'u kama ko Malikura taasira nin y'a tako filanan ye Malikura taasira de ale tun ye madame Danbele Madina Sisoko ale bisimila o de senfɛ madame Danbele a ye kuma camanba de fɔ baara kuraw ani baara kɔrɔ minnu bɛ senna baara minnu yɛrɛ bɛ senna nin waati in na minisiri y'i da don nin bɛɛ lajɛlen la ko olu la baara koloba minnu bɛ yen ni sigi kelen bɛ k'olu kɔnɔ san 2024 in na
limana ko Mali bina ka panguru a tɔgɔ la panguru sɔrɔ min bina ayiwa jamana marabolo bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na compagnie aérienne nationale o mana bɔ yen ayiwa an ka sɛbɛn minnu bɛ yen ni a yɛlɛla k'a fɔ olu bɛ dilan jamana kɔnɔ yan jamana o kana kɛ k'a fɔ ko sɛbɛn bɛ ta ka d'i ma bolo ni bolo o ka dabila ayiwa k'a kɛ subahana mansin k'a dilan o la n'u k'a ma ko digitalisation o baaraw fana bɛna daminɛ ko sira fila min bɛ yen ni maa bɛ se k'a fɔ o ye terrain min bɛ yen ni terrain fitininw don dɔw k'a ma ko tramway ayiwa ko o sira fila bɛna dilan limana wa ko terrain min yɛrɛ bɛ yan n'o b'an fɛ yan ka ban n'o ye trafic ferroviaire ye o fana limana a baaraw bɛna daminɛ ayiwa hali n'a sɔrɔla a daminɛna ni gɛlɛya dɔɔni donna na nka ayiwa ba bɛna don a la walasa terrain a ka se ka jɔ a kolo la halisa wa min ye siraba minnu bɛ jamana kɔnɔna la yan madame Danbele Madina Sisoko ko o siraw baaraw fana bɛna to sen na limana madame Danbele Madina Sisoko a ye i to kɛnɛ in kan Malikura taasira 2 k'a jira k'a fɔ ko ayiwa a ka minisiriso in limana ko hami camanba de b'a la Mali ɲɛda yɛlɛmani na sirabaw ko la fasiri n'o ye lesɔr ye a ko madame Danbele Madina Sisoko a ko trafic ferroviaire min n'o ye terrain sira ye ni o bilala sen kan kabi juillet kalo tile 23 tɛmɛnen na limana terrain bilala sen kan a ye jigiya di maa caman ma a kɛra sababu ye sɔrɔ ka caman fara o kan min ye madame Danbele a ko teliya la limana ko kura minnu bɛna boloda o de ye k'a fɔ kɔsa in na yɔrɔ Kayi ani Bamako cɛ terrain sira yɔrɔ caman de bɛ yen olu segi kɛra olu kan k'o dilan i n'a fɔ gare min bɛ bɔ ayiwa Mahina pont ka taa se Galogu ka taa se Tukoto o pont ninnu olu dilanla limana ka taa se hali terrain kunkolo ninnu ma olu caman bɛ yen olu dilanla nka Madina ko terrain kunkolo ninnu kɔrɔlen bɛ hali arajo sira ninnu caman bɛ yen olu kɔrɔlen bɛ o de kɛra sababu yɛrɛ kɔsa in na maaw y'a ye k'a fɔ terrain a ye sira bila yanni ka se Mahina kilomɛtiri 9 ɲɔgɔn na o de kɛra sababu ye min ye maaw ye terrain ye a ye sira bila ko nka dɔwɛrɛ tɛ k'a fɔ de ko baara ma ɲɛ baara ɲɛnibaliya tɛ dɛ ko terrain sira ninnu kɔrɔlen bɛ wa min ye terrain kunkolo ninnu ye olu fana sɛgɛnna kosɛbɛ n'i y'a lajɛ madame Danbele Madina Sisoko ka kumaw la a ko o n'a ta o ta jamana kɔni bɛ wulikajɔ la a bɛ fɛ hali terrain yɛrɛ ka bɔ Bamako yan k'i kunda fo Dakar kan nka Mali y'a ta kɛ Bamako ni Kayi cɛ k'o siraw dilan sira min bɛ bɔ Kayi k'i kunda Senegali kan Senegalikaw fana de kan k'u jija o la k'o terrain sira dilan o la a bɛ kɛ sababu ye terrain bɛ bɔ Bamako yan fo Dakar kɔsa in na madame Danbele ko terrain walasa a ka se ka halisa yakubaya baaraw ka se ka sigi sen kan ko u ni Rusiw bɛnna ko caman kan o de ye terrain kunkolo kuraw ye ko u bɛna di jamana ma walasa terrain sira halisa a ka se ka sira sɔrɔ madame Danbele Madina Sisoko a tilala k'i kanto k'a fɔ ko min ye sɛbɛn minnu bɛ yen n'o ye taamakɛlaw olu ka sɛbɛnw chauffeurw ka sɛbɛnw i n'a fɔ permis yamara sɛbɛn bɛ yamara i ka bolimafɛn boli ko o tɛna kɛ k'a fɔ de a bɛ di bolo la bilen o bɛɛ lajɛlen bɛna dilan subahana mansin na u k'a ma ko digitalisation ani hali carte de transport minnu bɛ yen n'o bɛ di taamakɛlaw ma o bɛɛ lajɛlen bɛna dilan ka kɛ digitalisation ye ani taamasira min bɛ yen n'o ye jikana taamasira ye limana Komanav n'a ka baarakɛlaw yɔrɔ o ye waati ni waati de samiyɛ waati baba min bɛ yen n'o ye fleuve Niger ye min bɛ bɔ Kulukoro ka taa fo Gawo madame Danbele Madina Sisoko ko septembre kalo tile 7 tɛmɛnen o taamasira yɛrɛ kun daminɛna baara kuraw caman kun bolodara nka limana walejugu tigilamaw n'o ye jamana juguw ye olu ye bateau min bɛ yen n'u k'a ma ko bateau Tɔnbɔkutu Bamaciw taara bɛn o kan ka maa caman bɔnɛ a nin na o kɛra sababu yɛrɛ ɲina Komanav ka baaraw dansigi kɛra a baaraw la madame Danbele ko ɲinan kɔni san 2024 na limana ko terrain fitinin min dɔ bɛ yen o k'a ma ko tramway ale ye sira kura fila bɛna dilan min bɛna bɔ Sanangɔrɔba ka taa Kati o ye sira fɔlɔ ye sira filanan o bɛ bɔ Wɛnzɛndugu ka taa Moribabugu limana o ye sira kuraw wɛrɛw bɔtɔ ye o ye bina fɔ terrain fitinin min n'o bɛ Bamako cɛci ka bɔ nin yɔrɔ damadɔ ninnu na
madame Dembélé ka kumaw la halisa limana a y'a jira k'a fɔ ko hali sira o mana bɔ yen siraba minnu bɛ yen n'o ye goudron n'a ɲɔgɔnnaw ye a y'i da don olu baaraw la minnu fana bɛ sen na a y'a jira k'a fɔ ko kɔsa in na u ye sira caman de bɛ yen u y'olu ɲɛbɔ i n'a fɔ Bamako yɛrɛ dugu kɔnɔna la yan nɔ limana walasa maaw bɛ ka taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ko Tour d'Afrique fanfɛlaw la ka taa se viaduc min ni o ye Yirimajɔ siraba in min bɛ bɔ Tour d'Afrique la ka taa Yirimajɔ ani Bamako dugu kɔnɔna la yan nɔ sira misɛnmisɛnnin caman de bɛ ka dilan ka bɔ yen nɔ min ye siraba min bɛ bɔ Sikaso ka taa Katile Kajolo Zegwa ka bɔ yen nɔ fana sira caman bɛ yen minnu fana dilanli bɛ sen na minnu ma ban limanaw ka bɔ yen nɔ Sevare ani Mopti o fana siraba ani Sevare dugu kɔnɔna limanaw sira misɛnmisɛnnin caman bɛ ka dilan yen fana ka bɔ yen nɔ ko ka bɔ Kayi ka taa Jema ka bɔ Kati ka taa Dijeni limanaw ani Segu marabolo ka bɔ yen nɔ k'i to yen na ka taa Mopti o siraba Madina ko nin bɛɛ lajɛlen bɛna dilan ani duguba kɔnɔnaw limanaw sira caman bɛ yen minnu fana bɛna dilan limanaw ko nka nin bɛɛ lajɛlen la n'i y'a lajɛ a bɛɛ dulonnen bɛ mun na hadamaden baara don ko an ɲininen bɛ maaw fɛ maa minnu bɛ yen n'olu sigilen bɛ sirada ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya duguba kɔnɔna ninnu na ko baara yɛrɛ gɛlɛmayɔrɔ ye o de ye maaw caman de bɛ yen u sigilen bɛ sirada ninnu na u dɛsɛ bɛ ka wuli ka bɔ yen ko a bɛ ɲinila olu fɛ u ka wuli ka bɔ siradaw la walasa baara a bɛ se ka teliya cogo min na ani hali nɛgɛjuru sira minnu b'an ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ Malitel Orange Somajep ani Somapep yɔrɔ olu ka cɛw bɛ dugumakolo jukɔrɔ siraw caman bɛ bɔ olu kan k'an ɲininen bɛ olu fana fɛ olu k'u tori ka bɔ siradaw la Madina ka kuma la walasa siraba ninnu a bɛ se ka dilan maliden caman ka taa ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Fatumata M Sidibe limanaw ale de ye ni fasiri kɛ an ye nin bɔ Lesor kɔnɔ bi sɔgɔmada in na limanaw Lesor kelen a ka kunnafoni dɔ la ko Sikaso ko ɲinan san 2023 min tɛmɛna nin ye ko sirabanga kasara cayara Sikaso kosɛbɛ sirabanga kasara 1606 ɲɔgɔn na o de sera ka kɛ Sikasokaw fɛ yen nɔ ko nka fɛn min y'a sababu ye o de ye siraba yɛrɛ kana maaw tɛ siraba kana bonya fiyewu i b'a sɔrɔ u tɛ siraba sariyaw u t'olu bonya k'o de ye a sababu yɛrɛ ye n'i y'a lajɛ ka daminɛ janvier kalo tile fɔlɔ ka n'a bila décembre kalo tile 27 la san 2023 limanaw ko direction régionale de protection civile min bɛ Sikaso ale sera ka jate min kɛ ka fara ɲɔgɔn kan o ye k'a fɔ ko siraban kasara 1606 ɲɔgɔn na o de sera ka kɛ sirabaw ka Sikaso olu la maa min n'u olu ye kɔlɔlɔ sɔrɔ a la u bɛ taa se maa 1900 ni maa 93 ma minnu bɛ yen n'olu joginna maa 1900 ani maa 2 minnu ni tora a la maa 32 ɲɔgɔn na ni jate in o bɔra min ye direction régionale de la protection civile min bɛ Sikaso Kɛnɛdugu ale faaba la o b'a jira k'a fɔ Sikaso limanaw Bamako kɔfɛ ale de ye duguba ye Mali kɔnɔ jama ka ca yɔrɔ min na kosɛbɛ nka mun tora sa o de ye k'a fɔ maa minnu bɛ sirabaw kan n'a sɔrɔla k'a fɔ ko sira yɛrɛ a bonyabaliya walima siraba sariyaw bonyabaliya o de ye siraban kasara sababu ye mun tora maaw ka siraba ale sariyaw bonya kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ Lesor kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen limanaw fasirili sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko la lettre du peuple ale kumana limanaw a ko min bɛ Yusuf Bani Traoré ale ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ siraba kana la olu ka ɲɛmɔgɔba don conseil malien de transport routier CMTR ale de kɛra o bureau ɲɛmaa ye danaya taara ka d'a kan kokura la lettre du peuple ka kuma la ko Bani n'o Yusuf Bani Traoré Bani transport ɲɛmaa don a ko ale nana bila CMTR ɲɛmaaya la kokura ko nka a mana toli kama ye ka to yen badabada a mana o kama a nana min kama a ko mandat min filɛ n'o ye mandat sabanan ye limanaw san 5 wɛrɛ de taara ka di Yusuf Bani Traoré ma a jɛw fɛ k'a fɔ ko ayiwa u ka baara kɛ a ka to ɲɛmɔgɔya la a ko san 5 laban min dilen filɛ nin a ma nin k'a bɛna bila minɛn min kɔnɔ o de ye sigikafɔ bɛn ani kelenya Mali transporteurs olu ni ɲɔgɔn cɛ limanaw ko Yusuf Bani Traoré a ko san 5 min natɔ filɛ nin ye limanaw n'a bɛn'o kɛ nin ɲɛmɔgɔya la Bani transport a ko dɔwɛrɛ tɛ n'i y'a lajɛ Mali taamakɛlaw transporteurs ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ n'a fɔ
furugu dɔw bɛ yen nka u sera ka a caman bɛ u sera ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la min ye la lettre du peuple ye ale kɔni sera Yusufu Bani Tarawele ma waati min na a sugandira ɲininkali fɔlɔ min kɛra a la ko kalata in yɛrɛ o min kɛra a sera ka tɛmɛ sira jumɛn fɛ a ko min ye transporteur a b'u bɛɛ lajɛlen fo ka danaya la san 5 min dilen filɛ nin ye a ma nin ye san 5 in jamana ko o kun bɛ fɛ ka ko caman gɛlɛya caman ta ka ɲɛsin olu yɛrɛ ka nin baarakɛyɔrɔ ninnu ma n'o ye CMTR ye k'a bɛna fɔ ko jɛkulu fitinin dɔ de bɛ yen ale kɔni ka baara bɛnnen bɛ nin ma jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɛmaa yɛrɛ n'o ye président ye CMTR ko o kun bɛ fɛ ka fereke don a senna a ka baaraw la nka limana ko ala bɛ min na o tɛ tiɲɛ sabu ni jama ko min o de bɛ kɛ ni jama ko karisa an ye sugandi an b'i ta k'i bila ɲɛmaaya la o baara de bɛ kɛ ko o maa kelenw waati dɔw la olu tilala ka a fɔ de ko biro min bɛ yen ko ka biro ci ko ka kalata kɛ o maa kelenw de tilala ka n'a fɔ kalata yɛrɛ bolodatɔ ko k'a fɔ ko kalata tigɛ bilen e b'a fɔ ko fɛn ka kɛ ka tila k'a fɔ tuguni ko ka bɔ a ma tuguni ko a ma labanna min na tuguni u tilala ka n'a fɔ ko ka délégation spéciale ko k'o sigi sen kan o ma da foyi ma o ma da o ma u tilala ka taa limanaw ministre ka décision dɔ ka to attaquer cour suprême la nka ala n'a ka na Yusufu Bani Tarawele ko u sera ka gɛlɛya sɔrɔ nin bɛɛ la nka fura sera ka sɔrɔ a gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen la o de kɛra sababu ye kalata minnu kɛra kɔsa in na kalata ninnu sera ka bila a ma k'a kɛ waatiw la sabu ko ayiwa u ye a sɛbɛnw ta waati dɔ la gɛlɛya nana f'u taara sɛbɛnw di CNT ma yɔrɔ Mali baarakɛyɔrɔw la i b'a sɔrɔ sɛbɛn n'a donna yan'a ka bɔ baara bɛɛ a la munumunu ka ca k'o de kɛra sababu ye kalata min kɛra kalata in ma kɛ a kɛ waati la nka a ko k'u bɛ ala fo baara in sera ka kɛ ale kɔni nana sugandi limanaw ka kɛ ɲɛmaa ye n'o ye CMTR ɲɛmaa ye san 5 dira ma tuguni nin y'a ka mandat sabanan ye a ko a bɛ mandat in bila minɛn min kɔnɔ o de ye gɛlɛya min bɛ yen transporteur ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya in ka wuli ka bɔ yen k'o t'a bɛɛ ye fana ko syndicat fana yɛrɛ dama limanaw olu bɛ ka ɲɔgɔn fara daminɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'o dun tɛ ɲɛtaga ye Mali transporteur ni ɲɔgɔn cɛ a ko bi na u k'a lajɛ u ka fara ɲɔgɔn kan ko wɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ min tɛ nin si ye u yɛrɛ dama kɛlɛ u k'o dabila gɛlɛya minnu bɛ yen n'o ye lakanabaliya ye bɛɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ transportigiw mɔbilibatigiw n'o ye karitigiw ye o n'a ɲɔgɔnna caman tile mumɛ bɛɛ lajɛlen i b'a sɔrɔ bandiw bɛ bin maaw ka kungo kɔnɔ u bɛ maaw ka bolofɛnw minɛ u la kariw bɛ jeni bamanciw b'u ka sagow kɛ o waati kelen olu yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn kunkolo sabanan yan nɔ min ye Yusufu Bani Tarawele a ko u kan ka u ɲɛsin de ma ka jamana dɛmɛ ka nin bɛɛ lajɛlen kɛlɛ u ka fisa u yɛrɛ dama k'a fɔ k'u bɛ bila ɲɔgɔn na a ko a ka mandat la u bɛna baara minnu boloda a dɔ ye k'a fɔ Bamakɔ dugu kɔnɔna la yan mobili jɔyɔrɔ ka dɔgɔ yan kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mobiliba ninnu k'u bɛna lajɛ ka kɛnɛ dɔ ye ɲini n'o ye parking dɔ ye walasa min ye mobilibaw ye olu bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ cogo min na ko waati dɔ yɛrɛ la maaw tugura ale kɔ ko ale ka kɛ ɲɛmaa ye ko don dɔ la dɔ ko ale ma ko président à vie o ye mun ye ko e de ye ɲɛmaa ye an bɛ tugu i kɔ fo don min na ni ala y'i ka waati ban a ko ayi ale tɛna to ɲɛmaaya in na waati de bɛ yen o bɛ d'i ma ko i mana na ala ye waati min d'i ma i b'o kɛ ka taa nka k'a fɔ de ɲɛmɔgɔya la ale nana ka to yen pepewu a nana de baara min kalifara la k'o kɛ ka se a dan na jamana kunnafoni de ye nin ye dɛ an ye nin bɔ la lettre du peuple ale kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen lemanaw fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko l'indicateur du renouveau an b'a kuncɛ ni ale ye lemanaw l'indicateur ko sukaro min n'an dundala don ko ale kilo 120 ko butigiw kɔnɔna la sukaro kilo a man ka tɛmɛ min kan o ye 120 ye directeur général min bɛ directeur général du commerce de la consommation et de la concurrence n'u kama ko DGCC Zeyjon Dambele ale ka bataki dɔ kɔnɔna la k'a ye maaw ladɔnniya k'a fɔ ko sukaro min n'o bɛ dilan an fɛ yan a sɔngɔw de filɛ nin sukaro min n'u kama ko prix caro usine o bɔrɛ 5,250 o y'o ye o ye sukaro kilo 50 ye min bɛ tali kɛ minnu b'a ta en gros la o ye 5,650 ye o ye kilo 50 ye demi gros o ye 5,650
ani 750 ani 50 min ye détail ye awa ni maa minnu bɛ fɛ k'a ta limanaw ka taa a dɔndɔni feere ko kilo a man ka tɛmɛ 100 ani 20 ka jamana fan bɛɛ lajɛlen la k'o bɛ daminɛ janvier kalo in tile 3 san 2024 jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ nin kɔni ye cikan ye k'an lase jagokɛlaw ma DGCC Zedjon Dambele ale ka bataki kɔnɔna la ko n'i y'a lajɛ ministre min n'o bɛ jagoko ni usine ko kunna kɔsa in na ale ye taama dɔ kɛ ka taa usine sukala la a ka baaraw bɛ ka kɛ cogo min na o de la u ye nin hakilila ninnu ta k'a fɔ ko ɲina usine in kan ka sukaro tɔni 100 ɲɔgɔnna k'o dilan i n'a fɔ Musa Alasani Jalo y'a lase cogo min na o de senfɛ a fɔra k'a fɔ ko tɔni 25 ɲɔgɔnna o bɛna lasago ka bila min ye sunkalo ale bɛ k'i sɛnsɛn ka na dɔɔni ka bila o ɲɛ fɛɛrɛ dɔw fana kan ka tigɛ joona fɛɛrɛ minnu walasa maaw ka se ka sukaro sɔrɔ hali yan'o cɛ nɔgɔya la o de la DGCC ɲɛma a ko sankura min daminɛna nin ye o tile 3 kalo tile 3 ko sukaro kilo 120 a kana tɛmɛ o kan n'o bɔra yen l'indicateur du renouveau ka kuma la ko a bɛ tile 20 bɔ sisan min ye dugu dɔ filɛ Gawo mara la u k'a ma ko Taboyi a maire Taboyi yɛrɛ filɛ nin ye Gawo mara la maire n'a secrétaire général olu kun minɛna Bamanci wale tigilamaw fɛ nka limanaw ko Bamanci u y'u bila o kɛra ntɛnɛn janvier kalo tile fɔlɔ san 2024 nka hali sisan maaw kɔni t'a dɔn maire Taboyi maire a n'a ka secrétaire général u bilala kun min na u minɛna kun min na maa t'o fana dɔn nka kunnafoni kɔni sɛbɛntiyara k'a fɔ ko tarata janvier kalo tile 2 ko ninnu bilala u bɛɛ lajɛlen bɛ u b'u ka so nka maa minnu bɛ kunnafoni kalama olu y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko maa t'a dɔn u minɛna kun min na nka hali sisan hali Bamanci minnu yɛrɛ y'u minɛ olu fana ma se ka dɔn maa fasugu minnu don nka maa bɛ se ka kala turu min kɔnɔna nin kunnafoni kɔfɛ o de ye k'a fɔ ko waati nataw la maa minnu minɛna nin n'u bilala n'o ye Taboyi maire n'o ye Hama Kuma ye a n'a ka secrétaire général ye ko waati nataw la u yɛrɛ na kuma nka hali sisan u ɲininkara olu kɔni ma se ka fɛn fɔ fɔlɔ nka maa t'a dɔn u minɛna wari de dir'u ma wa Bamanci ninnu ma u ka se k'u bila wa nka ani fɛn wɛrɛ dir'u ma maa kɔni t'a dɔn u bilala kun min na maire n'a ka secrétaire général jamana ka kun cɛ ni min ye o ye bana min bɛ yen ni u k'a ma ko dengue bana dengue ni sumaya bɔlen don nka ani sumaya tɛ kelen ye Mali la bi a jala k'a fɔ ko dengue bana de bɛ ka san sɔrɔ kosɛbɛ dɔ bɛ ka fara banabaatɔ kan an bɛ waati min na ko sisan jate laban min bɔra décembre kalo tile 31 san 2023 o ye k'a fɔ dengue bana a yera maa min na maa 800 ani maa 8 ko olu la maa 34 ɲɔgɔnna olu ni de tora a ko la yɔrɔ dengue yɛrɛ dɔrɔn tɛ virus zika ni bana fila in de ɲaamin bɛ ɲɔgɔn na minnu bɛ ka san sɔrɔ kosɛbɛ Mali kɔnɔ bi n'i y'a lajɛ district sanitaire 65 ɲɔgɔnna ko bana in a bɛ olu la n'o y'an ka sigidaw ye nka min yɛrɛ ta ka jugu a la kosɛbɛ o ye sigida 6nan Bamakɔ sigida 6nan commune 6 ayiwa yen kɔni ko dengue bana yen bɛ maa caman de la yen kosɛbɛ min bɛ directeur général de la santé et de l'hygiène publique ale ɲɛma docteur Cheikh Amadou Tidiane ale y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko dengue ale ni virus zika olu de ɲaamin bɛ ɲɔgɔn na min bɛ ka san sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ min bɛ ministère de la santé et développement social ka taa se OMS maaw ma olu kɔni bɛ wulikajɔ sugu bɛɛ la limanaw bana in a ka se ka kɛlɛ i n'a fɔ OMS ka lasigiden min bɛ a ka kunnafoni lasela Abdoulaye Cissé ale ko bana in ko a bɛ lahala dɔ la sisan jamanaw maa minnu jɔyɔrɔ ka bɔ a kɛlɛli la kosɛbɛ o de ye sigidala ɲɛmaaw ye misali la dugutigiw sigidala ɲɛmaaw sifinnakaw muso ɲɛmɔgɔw jɛrɛjɛkulu ɲɛmɔgɔw sigidaw kɔnɔna la jamanaw olu jɔyɔrɔ ka bɔ a ko la sabu olu de ni sigidalamaw ka surun n'o fɔra o ye k'a fɔ olu de ni sigidalamaw ka surun olu de kan ka kunnafoni di maaw ma sabu kɔsa in na kalan dɔ kun kɛra olu kunna u ka se ka bana in ɲɛfɔ fura ma sɔrɔ bana ninnu na fɔlɔ nka min y'a la fura yɛrɛ ye o de ye ka maaw kunnafoni u ka se k'u janto fɛn caman na o ye jɛya walew sigidaw ka se ka olu jɛya sabu bana in a bɛ sɔrɔ soso kindaw de fɛ soso mana nɔgɔ ye a bɛ sigi soso mana caya yɔrɔ soso mana maaw kin o bɛ kɛ bana ye o de la fɔ maaw ye k'u janto k'u ka yɔrɔw sanuya walasa soso kana caya ka se ka kɛ bana in sababu ye n'o ye dengue ani virus zika bana sababu ye
lemana an b'a bila yan an sera ka min lakale ka bɛn ni waati ye l'indicateur an ye nin sɔrɔ ale kɔnɔna la o ye nin ye kumana an b'aw fo dantɛ foli min na ni ala sɔnna sini juma na ɲɔgɔn sɔrɔ a gafe kuraw mana bɔ k'o lakale a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni InFashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. InFashion k'aw ye togo ɲɛ. InFashion ni aw mago bɛ qualité la.